Renouveau télé lajɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn ko di aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la ye. Bi ye araba ye juillet kalo tile 13 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn seli tɛmɛnen kɔfɛ nin bɛ kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye aw ni ne ka ɲɔgɔn lasɔrɔ nin jɛmukan in kɛnɛ kan o kama an bɛ aw fo halisa aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la seli kɔni ale tɛmɛna hɛrɛ ani baden kɔnɔna la o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw sanbɛ ala k'an ka seliw caya ala ka kɛnɛya di ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali mago bɛ basigi mun na an bɛ dugawu don kɛ ala ka se ka na ni basigi Mali kɔnɔna la maliden ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ lakana ka sabati bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ soli ka wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la aw bɛ k'an lajɛ an bɛ aw fo aw minnu bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la i n'a fɔ ladalako la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu aw ni sɔgɔma radio Renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye radio k'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen dama ka kan ni kunnafoni ninnu kɔnɔna la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn yanni an ka don kunnafoniya kɔnɔna la foli belebeleba o bɛ ta ka di Antoine Solange Dambele ma ɲɛma ale min yɛrɛ tun bɛ ka jɛmukan laɲɛnamaya yan nɔ tile damadamani kɔnɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn ko Antoine ma ko baara ɲɛna ko merci beaucoup an ka dibila baara kɛbagaw an bɛ foliba di u ma labɛnw sigira sen kan wa studio Bamidaw kɔnɔna la yan nɔ jama dafalen bɛ yan Amadou Lassana Konare Isa Kaba Sidibe ka fara Fanta Tomota kan an bɛna don kibaruyaw kɔnɔna la Amadou ne i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota a bɛ cogo di an bɛ Ala tanu k'a barikada Ala k'o tanu jiidi amina yarabi i kan ka yafa caman deli ne fɛ bi Amadou awɔ dɛ seli da bɔra yafa ɲɔgɔn ma kama donc i kan ka yafa de deli ne fɛ i bɛ sɛgɛn don o don ko ne tɛ bozo n tɛ bozo kan mɛn n tɛ se jɛgɛ mɔn na i ye fɛn caman fɔ quoi i y'an tere te k'an kɛ fasoden jugu bɛɛ parce que k'an tɛna to ka drapeau sigi an kɛrɛfɛ donc tɛ b'o yafa deli kɛ sisan i b'a fɔ an lamɛnbaaw ye ko bi Renouveau matin kɛnɛ sigira ko k'u bisimila o fɔ bozo k'a la n bɛ ɲɔngiri ka sɔrɔ k'an bolo fila d'an kɔ non wagati b'an kɔ la o e tɛ se k'o parachuter nin cogo la tan tɔ c'est pas comme ça ayi dɛ a fɔra k'i ka yafa dɔ deli kana na dɔ wɛrɛ ɲini ka fara kow kan ne hakili la n'i filila n'i ye nkalon da maa na non fili tɛ dɛ ayi n'i ye nkalon da maa na ala yɛrɛ k'i ma i ka yafa Amadou sanu bɛ yira a dɔnbaga de la ne ko i tɛ bozo kan maa minnu bɛ ne dɔn wɔrɔ ko ne bɛ bozo kan mɛn ne bozo tabiya bɛɛ lajɛlen dɔn donc an t'o kɛnɛ kan yan dɛ an b'i ka yafa de deli Renouveau directeur la ka se an baradaku minɛnnaw ma an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ko sɔgɔmada in na i k'a fɔ an lamɛnbaaw ye k'u ni sɔgɔma ko k'u bisimila Renouveau matin kɛnɛ kan Amadou question min posé filɛ o réponse fɔlɔ n jaabi fɔlɔ tabarikala Fanta Tomota a bɛ faamu an laban an bɛ kɛ Fanta Kulubali walima Fanta Ja Tomota nin bɛ bɔ i kan Tomota nin bɛ bɔ i kan sabula i ka bozo kanbaliya ko maaw kun na ko tulonkɛ don a dara kɛnɛ kan mais ne bɛ bozo kan mɛn Amadou ne mana fɛn ma sa an sa hɛrɛ tori hɛrɛ sa an mɛnna ala min kan e tɛ foyi mɛn a la i bɛna n sɛgɛn Amadou ko bɛ cogo di e ni fana kana ten donc a fɔ tan an bɛɛ kun taara an ta fan fɔlɔ siga fosi tɛ o la an ye ɲɔgɔn tɛntɛn an nana ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura tuguni a bɛ fɔ ko tan ni ka segin bɛ gɔ ma ko kulu b'a nɔ la ne taara an nana siga t'a la ni kibaruyaw kɛra mun ye sisan sɔɔni an bɛna don olu kɔnɔna la Fanta Tomota Amadou ko kanubagaw ma halisa ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila minɛ sɔɔni dɔrɔn i bɛna don kibaru dayɛlɛ u ye o kama ɲɛfɔli min bɛna kɛ u ye bi jɛmukanw kɔnɔna la olu filɛ nin ye an ka walawalali kɔnɔna la bi ni o ye décryptage ye kumasen min sugantira an fɛ ni an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o tubabukan ye ko apaisement an ye apaisement suganti kun jumɛn de kama Isa Kaba Sidibe ale bɛna ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ aw ye aw bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ Maître Abdoulaye Sidibe ale anw ka bi ma welelen ye ka bɔ ADP Maliba kɔnɔna la ale min yɛrɛ ye ADP Maliba secrétaire général ye an n'a bɛna masala kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni jɔnjɔn dɔ kan u ka parti kun kan u yɛrɛ bɔra ka kunnafoni barodalasigi dɔ kɛ kunun an n'a bɛna masala o lahalaya ninnu kan fɛn min kɔni bɛ tali kɛ an ka don baara ɲɔgɔn weleli na o bɛ tali kɛ Cheikh Abbas la
ale min yɛrɛ ye magazine kɛwale people maa ɲɛma ye ana bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sabula ko dugubila o ka fisa ni laadala wuli ye olu minnu ka wuli ka jɔ ye san o san ka se ka wolomali kɛ ka tɔmɔli kɛ maa minnu ni olu ka baara ni bolokɔnden bɛ se ka ɲɛsin a ma ka se ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di mɛ jɔnjɔn in a tɛ di kun fɛ ayiwa olu yɛrɛ fana tɛ sugantili kɛ tentɔ o kama ana bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye kɛwale people maaw ka torofeko lahalaya kan o min baaraw yɛrɛ nun donna ka ban sɔɔni ana bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira o fɛ an ka don fali duma o bɛ o kɛrɛfɛ Sori Ibrahim Diallo ana bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ tani ka segin kibaruyaw olu kan kɛnɛya kunnafoni o bɛ lase aw ma bi Awa Daɲogo ale ka yamaruya kɔnɔna la Alexis fɛnɛ bɛ bisimila a ma sɔn fɛn minnu ma kunnafoni di gafew ɲɛfɔra fɔlɔ laseliw olu bɛ kɛ bi arabadonya in na aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ lase bi bonya ani karama kɔnɔ ko bɛɛ k'i bisimila an bɛ baaraw dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye. Sankolo ale jɛyalen bɛna to Mali fan bɛɛ samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Fontawuden marabolo y'i bɔ a la ko an ka kɔrɔnfɛ marabolo kɔnɔna la bi olu ka yɔrɔjan filɛli ko gɛlɛya dɔɔni bɛ don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye Mali fantɔw fɛ bi yɔrɔjan filɛli gɛlɛya tɛ nana don a la ko sanjiko bolodalen don bi tile kɔnɔna la walima su fɛ Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Kidali ani Tawudeni y'i bɔ a la o la ko tilega in na tile bɔta hakɛya bita kɔni bɛ yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan o kama Kayi ani Kulikoro olu ka tile bɔta hakɛya bi o bi jɔ digiri 36 la fɛn bɛ tali kɛ Sikasokaw la olu ta bɛ kɛ 34 ye Segu 37 Mopti digiri 39 Tombouctou 41 Gao ka fara Kidali kan olu ta bɛ kɛ 42 ye Menaka 41 Tawudeni digiri 44 Buguni marabolo kɔnɔna la ka fara Kucala kan bi olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 35 ye Kitakaw aw ta bɛ kɛ digiri 33 ye Nyoro 37 Nara 39 Douanza San Banyangara olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye Joilakaw fɛ yen nɔ bi olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ digiri 37 ye Gourma Raourous olu ta bɛ kɛ 41 ye Bamako district kɔnɔna la sankolo jɛyɛlen bɛna to samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min a fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɛlɛya foyi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛli la sanko bolodalen don Bamako n'a laminina bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna na o la tilega in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 ale tɛmɛlen ni sanga 14 wa tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 19 o mana tɛmɛ ni sanga 1 ye ni wagati boloda cogo ye bi araba sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna ma ka daminɛ Kayi ka taga bila fo Tawudeni a kun ye aw ka se k'aw ta fɛnw dɔ a n'aw ta n'aw bila aw ka tile journée kɔnɔna la ko ala ka bi araba tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye ko nin y'a daminɛlen ye don kibaru o bɛna dayɛlɛ sisan. Sanga ye muka ani wɔɔrɔ sɔrɔ Amadu nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ n bɛ sira di ma i ka don kibaru dayɛlɛ kanubagaw ye. Na kuma fɛn min kan kunun an da sera min ma n'o bɛ tali kɛ finitigilaka minnu minɛna Mali pankuru jigi kɛnɛ kan Mali ye ɲɛfɔli minnu kɛ an bɛna kuma o kan Kolowari fana ye ɲɛfɔli minnu kɛ an bɛna kuma o kan olu y'an ka bakuruba 2 ye aw y'aw bisimila minnu bɛna ɲɛfɔ aw ye sisan dani nɔ. aw ni ce an y'a fɔ ten tɔ kunungo min ye sɔgɔma joona fɛ an y'a kibaruyaw di k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw ye dantigɛ kɛ dantigɛ min kɔni bɔra ŋunuŋunu na ka kɛ olu yɛrɛ ka ɲɛfɔli jɔnjɔn ye u ka jateminɛ kunfɔlɔw kɔfɛ k'a fɔ Kolowarikaw ka finitigilaka maa 49 k'olu kɔni cunna an ka jamana kɔnɔ ni mugu ni kisɛ ani marifaw ye i k'a dɔn nakun jɔnjɔn ma sɔrɔ u la u ɲininka n'o dalakan na min ye kumaba 3 u y'o fɔ min si ni si tɛ kelen ye ko kan jɔlen ma sɔrɔ ko de kɛra sababu ye u ka se ka tɛgɛ da u kan k'u ka ko k'a bɛ di kiiritigilamaw ma Assa Diallo jamana kun ye bataki min kɛ ale bɛ se an ye o kan. Ivoirien finitigilaka minnu minɛna karidon aéroport Modibo Keïta la
Mali gouvernement bɔra ka kuma o kun kan ɲɛfɔli sɛbɛn dɔ senfɛ. U y'a yira k'a fɔ ko aéronef 2 ka bɔ Côte d'Ivoire ko finitigilaka ivoirien 49 de tun b'o kɔnɔ ani kɛlɛkɛminɛnw. Colonel Abdoulaye Maïga n'ale ye Mali kumalasela ye, ale y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu ko yamariya kun t'u bolo ka jigin Mali dugukolo kan. O de hokumu kɔnɔ u minɛna ale ni kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛɛ. Ɲɛfɔli sɛbɛn in b'a yira k'a fɔ ko passeport minnu minɛna ni maa ninnu bolo k'olu b'a yira k'a fɔ ko dɔw ye kalankɛlaw ye, dɔw ye chauffeurs ye, maçons, mécaniciens, feerelikɛlaw, électriciens, vigiles o n'a ɲɔgɔnna camanw de tun b'u cɛla. Wa fana finitigilaka minnu minɛna u ma se ka kumakan kelen fɔ u ka nali la Mali la. O de hukumu kɔnɔ ɲinininw kɔfɛ Mali gouvernement de la transition y'a yira k'a fɔ ko fɛn caman de bɛ nin ko in kun kan min ma lakodɔn. Ni o fɛnw dɔ yɛrɛ ye ko ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ko kunnafoniya ma di o ma ni maakofɔlen ninnu nali la an ka jamana kɔnɔ. Wa fana ko nin waleya in yɛrɛ bɛ dankari kɛ Mali code pénal la article 38 la. O jateminɛ ninnu bɛɛ de senfɛ Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen minnu minɛna k'olu b'a jate k'olu ye mercenaires ye ka kɛɲɛ ni OUA convention ye min bɛ tali kɛ mercenariat kan Afrique dugukolo kan. Wa gouvernement y'a yira k'a fɔ fana ko compagnie aérienne n'ale ye Sahelen aviation service ye k'o lakana kana di kɔfɛ finitigilakaw ma bilen ko k'a bila Mali finitigilakaw ka bolo kan. Wa fana ko nin ko in ko ɲɛ bɛna bila ka taga sariya ka bolo kan. Astan Jalo ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye. An kɔni kabi nin kibaruyaw bɔra ka bi tile 2 Kolowarikaw ma se ka kan jɔlen foyi fɔ Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ fɔ ka se kunungo wula fɛ u kɔni ye jɛrɛ balilen kɛ jɛrɛ min ye lakanako jɛrɛ ye o kɛnɛ kan na Kolowarikaw ka masakɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ale tun b'a ɲɛmaaya na o ka fɔ la u ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ka tila ka bataki dɔw bɔ Yusuf Kulubali ale fana bɛ kuma ɲɛ o kan. Sanga damadɔ Mali marabaw ka kunnafoniyaw dilen kɔfɛ ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire finitigilaka minnu minɛna Mali kɔnɔna na o ye Côte d'Ivoire marabaw olu fana y'u hakilila fɔ nin ko in kun kan. Kunnafoni lase dɔ senfɛ Côte d'Ivoire marabaw b'a yira k'a fɔ ko finitigilaka minnu minɛna Bamako pankurunjigin kɛnɛ na Senu k'olu kɔni lakodɔnnen don Côte d'Ivoire finitigilakaw cɛ la ko wa k'u nana Mali la ka kɛɲɛ ni baara dɔ de waleyali ye an ko min ma ko opération des éléments nationaux de soutien. N'an y'an sinsin Côte d'Ivoire Conseil national de sécurité secrétaire exécutif ka fɔli kan a b'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛden minnu nanen filɛ nin baara in hukumu kɔnɔna na k'o kɔni lakodɔnnen don ka kɛɲɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya min bɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ kɛlɛdenw bila ka na bɛn sabatili la olu fɛ wa a lakodɔnnen don fɛnɛ Mali ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fɛ. Ni kunnafoni lase in b'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'u ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn dɔ ye min tɛgɛnɔbila kɛra juillet kalo san 2019 Côte d'Ivoire ale ni Organisation des Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ ale ni ka kɛɲɛ ni bɛnkan wɛrɛ ye min bɛ yamaruya d'u ma u kana lakana sabati min yɛrɛ tɛgɛnɔbila kɛra u ni Société Sahel Aviation Service cɛ ni finitigilaka maa 49 in olu nana Mali kɔnɔna la. Kabini nin waati in Côte d'Ivoire ka kɛlɛdenkulu o 7 de nana ni ka taa ka sɔrɔ mankan foyi ma bɔ a la i n'a fɔ lase in b'a fɔ cogoya min na ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw ka fɔli ye k'olu ka finitigilakaw bɛ se Mali la tuma min na nin baara in hukumu kɔnɔna na kari juillet kalo tile 10 san 2022 ko ɲɛfɔli sɛbɛnw dira Mali aéroport ɲɛmɔgɔw ma walasa k'a yira k'a fɔ k'u bi kana u ka baara hukumu kɔnɔna la. Mali ministère des affaires étrangères ale ni chef d'état-major des forces armées maliennes olu bɛɛ lajɛlen nin sɛbɛnkofɔlen dɔ sɔrɔ. Ivoire finitigilaka foyi kun tɛ yen min n'a ka marifaw n'a ka kisɛ kun b'a bolo a bɛ jigin waati min na ka bɔ avion kɔnɔna na. U ka maramafɛnw i n'a fɔ a laɲininen don Nations Unies ka taabolow fɛ cogoya min na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ avion wɛrɛ de kɔnɔ ka kɛɲɛ ni lase in ka fɔli ye. Ivoire Conseil national de sécurité a ye laɲini kɛ Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u ka finitigilakaw bila minnu yɛrɛ ma minɛ sariya kɔnɔna la. A tilala k'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire yɛrɛ k'ale kɔni bɛ wulikajɔw de boloda jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa bɛn ani basigi fo ka taa se hadamadenya jɔsɛraw sabatili ma k'o bato k'o la k'o tɛ se k'a yɛrɛ bila cogo si la taabolo kɔnɔna na min bɛ jamana wɛrɛ yoboyaba. Halisa ka kɛɲɛ ni a ka dɛmɛɲɔgɔnya ka si Mali ma Côte d'Ivoire marabaw u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔw boloda halisa walasa ka basigi ale ni badenya bɛ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ k'o sabati halisa. Lase in kuncɛyɔrɔ la Côte d'Ivoire Conseil national de sécurité a bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma k'u hakili sigi k'u yɛrɛ minɛ ka tila ka hakilisigi kɛ ka ɲɛsin ma ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na walasa ni finitigilaka minnu minɛnen filɛ Mali kɔnɔna na u bɛ se ka bila joona.
Yusuf Kulubali ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ anw yɛrɛ ka kunnafoni ɲinini ni wulikajɔ kɔnɔna la an kɔni sera ka jamana faama caman kuma ɲɔgɔnya nin ko in kan na minnu y'a yira k'a fɔ u tɛna kumaba kɛ ko in na nka hakilina kelen dɔrɔn bɛ yen min ye an ka jamana faamaw ye jateminɛ min kɛ u ye kibaruya bɛɛ lajɛlen ɲini kolowarikaw fɛ ka bi ko in kɛ don waasa k'u ɲininka n'i y'a sɔrɔ u bɛ dɔ kalama la k'u ka maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ olu ka kolowari ciden fintigila ka foyi tɛ Mali dugukolo sanfɛ u tɛ u ka nali kalama kɔni de ye maa caman guwa i kamana min ye ka tile kelen kɛ fo ka se tile 2 ma kolowarikaw sɔrɔla ka kuma maa caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ ko in a ka gɛlɛn kosɛbɛ nka don n'a nataw la ko u bɛna dɔn min don kuma ko Mali faamaw tɛna se ka bɔ cogo si la jabarani sanfɛ ka danganiyaw di ka se ka nin sɛmɛciyali kanw fɔ kan minnu na u ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kunfɔlɔw kɛ minnu na u y'a yira u ka fɔ la k'a fɔ ko kolowarikaw kɔni ka maa ninnu marifa ni mugu ni kisɛ tun b'u bolo wa u ka pasipɔri minnu tun bɛ u tun nalen don sɔri yɛrɛ nasiratigɛ la sabula min ye kolowari finitigila ka mun bɛ bɔ danganaya jɔnjɔn kɔnɔ ka na i k'a dɔn kɔni mana se pankuru la o tɛna se jɔli ni samasamaliba la ko n'i ye ko kɔni selen nin na ko dɔ b'a jukɔrɔ hali bi min ma se ka ɲɛnabɔ min ye k'a dɔn politiki jateminɛba dɔw bɛ yen ani minnu ye hakili falen kɛ olu caman fana guwannaw kamana ko la min na k'a fɔ kolowarikaw ye jɛrɛ min kɛ kunun wula fɛ n'o ye conseil national de sécurité kɔni ye nin ko sugu ka bi dimanche n'i y'a sɔrɔ u y'a fɔ cogo min na u ka butaki kɔnɔ n'a bɛɛ ten ko ka bi dimanche u tun bɛ o conseil kɛ nka u ye dimanche kɛ ko u bɛ ka ɲɛɲini a la a bɛ se ka datugu cogo min na ka nɛn fana kɛ a bɛ datugu cogo min na fo ka se kunun de ma u sera ka sigi ka se ka nin walew bɔ k'a bi maa caman y'a yira k'a fɔ bataki minnu bɛ yen n'o ye ladɔnniya bataki lakikaw ye ni kolowari y'o ci Mali ma Mali ka se ka accusé de réception k'a yira k'a fɔ an y'o sɔrɔ k'u ka danganaya di an sɔnn'a ma o kuma o sɛbɛn foyi kɔni ma se ka bɔ kolowarikaw fɛ fɔlɔ ka yira ko in nacogo la nka maa dɔw b'a la ka sɛbɛn dɔw baratu ka bila bɔlɔlɔw kɔni sanfɛ minnu na kunfɔlɔ dɔw jateminɛw y'a yira k'a fɔ olu ye sɛbɛn baratulen ye dɔw min bɛ bi o bɛɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an bɛ waati min na i ko sisan maa caman y'a yira malidenw k'u hakili sigi nin ko fɛ Mali mana kɛ bolo o bolo kan jamana si tɛ diɲɛ n'a ye dugukolo sanfɛ bi maa dɔ ka na suru i ka jamana kɔnɔ a ma i bonya hali dutigi ka i kari ka don mɔɔw ka so kɔnɔ i m'u ka da kɔngɔ o tɛ bɛn maa si ma dugukolo sanfɛ kuma ko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ fɔ k'a fɔ k'a to ten minnu bɛ k'a bila ni Mali ni kolowari ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ye k'a fɔ gɛlɛyaw tɛ yen a tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ani sariya taacogo ni jamana o jamana ye jamana hakika ye i ka yɛrɛma hɔrɔnya kan ka bato hali ni maa kelen bɛ don i ka frontière kɔ sago a kan ka don ni i ka yamaruya ye nka ka jamana kɛ i ko batɛmɛsira a m'a diya min ye o bɛ wuli ka na jango maa 49 force spéciale olu n'u ka marifa jugu ni mugu jugu i n'a fɔ an ka jamana faamaw y'a latigɛ cogo min na ko tɛgɛ dara olu kan kuma o ye fɛn ye min ka gɛlɛn janko jamana bɛ bolo min kan waati min na ko an ka ko ta ni hakili ye n'o tɛ an laban n'an ka jamana di juguw ma politiki kunkolo wasi ale kama ko in yɛrɛ kɔnɔna la polisi minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ aéroport la maa ninnu lajɔli la sabula u tun hakili la tigɛlen don i ko ŋɔmiyarala mɔden i n'a fɔ u na don Mali kɔnɔ don cogo min ka d'u ye gansan kolo nka polisi minnu y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ aéroport la n'olu kɛra sababu ye ko in yɛrɛ ka tɔ danganamanya polisi dɔ b'o la min to a ko sergent chef Lasana F Jara ka kɛ ni ko syndicat yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ polisi jɛkulu dɔw bɛ ale ye kumakan dɔw folo la ka ɲɛfɔli kɛ ko ninnu kan min tɛ sariya ye jamana polisiw ka taabolo kɔnɔ sabula ko mana gan cogo cogo finitigilakaw jamana ka gindo lakanani kama ko i ka kan ka i yɛrɛ minɛ n'i bɛ ɲɛfɔli minnu kɛ i b'o kɛ i ka ɲɛmaw ye nka kana kuma folo bɛɛ da ni bɔlɔlɔw sanfɛ kɔni kama u y'a yira k'a fɔ ɲakili kɔni binna ale ka ɲakili min kɔni bɛ yen ni a bɛ tali kɛ polisiw ka ɲakili sariya dɔw kɔni na Bakari Sidibe ale b'u ka bataki min y'a ɲaki o b'o ɲɛfɔ an ye. sɛbɛfura dɔ yɛrɛ de bɛ o kunnafoniya ninnu lankɛnɛmaya min yɛrɛ cira commissaire chargé de la police de l'air et des frontières fɛ k'a ɲɛsi école nationale de police ɲɛmaaba ma a kɔnɔna na tile 5 baarabila ɲankili talen don k'a ɲɛsin Lasana F Jara ma n'o b'a wele ko Amadu Haya n'a yɛrɛ bɛ baara kɛ commissariat spécial de la police de l'air et des frontières la ni ɲankili ninnu talen don k'a ɲɛsin a ma k'a sababu kɛ a ye baara dɔw kɛ minnu man kan u ka baaraw kɔnɔna na kun min y'a to a ɲɛmaaw ye ni ɲankili ta k'a ɲɛsin a ma a yirala k'a fɔ kɔlɔsiliw bolila kan
kalo tile 11 san 2022 k'a kɔni tun b'a la ka kunnafoniya dɔw jɛnsɛn bɔlɔlɔw sanfɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ tun bɛ kumakan dɔw kofɔ n'u bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana wolomasiri tabaga dɔw nali la aéroport kɔnɔna na juillet kalo tile 10 san 2022 k'a sɔrɔ ɲininiw tun bɛ sen na a yirala k'a fɔ nin waleya ninnu bɛ kɛ sababu ye ka tɔgɔtiɲɛ dɔw lase polisilakaw ma k'u ka gundo dɔw bɔrɔtɔ minnu yɛrɛ tɛ tali kɛ u ka baara sariyaw la i n'a fɔ lɛtiri nin yɛrɛ b'a jira cogo min na min yɛrɛ bolo nɔ bilala commissaire divisionnaire Ibrahim Kebe fɛ. Barkala min ye saga 37 o bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali gendarme ka direction na waati kelen bɛ Gawo gouvernorat la général Moussa Traoré jamukan nu kanubaga don waati kelen bɛ ministère de la défense Sadio Kamara colonel a n'a ka cabinet maaw jamukan nu kanubaga don sécurité intérieure camp 1 an bɛ taa ye Lansana Tamba Keita n'a ka ɲɛmaa ni o ye général Samu Menkɔrɔ Jakite ko ko u ni sɔgɔma an ka bi jamukan kɛnɛ kan ninnu ye maaw ye minnu bɛ n'u b'an lasɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na min ye k'a dɔn lieutenant minnu bɛ yen ani minnu ye capitaine ye ko bɛɛ ni sɔgɔma lieutenant Jigi Dambele ale garde équipe ɲɛmaa ye nin waati na min bɛ munumunu salo la Narena n'a Nɔkandugu la ani Bɛlɛdugu kɔnɔ waasa jamana ɲɛmaaw ye lakanako kɛ cogo min na an b'a ɲini u ka CM kɔ ni o ye colonel Élysée général Élysée ko ani sɔgɔma bi garde ka maa ɲɛmaa don Fanta Tomota wulikajɔ kun fɔlɔ bɛ tali kɛ nin na an bɛ sɔrɔ k'a munumunu ko kura tuguni wulikajɔ olu bɛ to sen na halisa an bɛ bɔ don kibaru kɔnɔna la an b'an sɛnsɛn ka taga an ka siraba kannaw la bi sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ